Bamako ana lamini na bolmana dugu Mali kono Mali ko kan wajabati an be bele jele fo ku walimando hali ni nin dana in gojira abi jamana kunafuni de mana kunafuni min be talike ka nyeshi politique kuma soro kuma haramadenya kuma wajabati ani kabako kuma ikado bele jele bi mana sebene kelo fe hali n'olu ya sebe kaba min ye lakali ye ikado on blale mbola diɲɛ baara o baara wajabati ni maa ye ɲɛ sɔrɔ a la diɲɛ baara o baara ni maa ye faamuyali sɔrɔ a la i b'a sɔrɔ dɔ i kala karamɔgɔ yɔrɔjanw ani karamɔgɔ surumaw an ka foli ani tanu bɛɛ ka ɲɛsiw ma Magma Gabriel Bamari de Lebo Veriniw ka dangele si Solomansi Tremese min ye Abdrazak Menta ka taa se Madu Dumi an gɔrɔkɛ ba ani ngi ɲininka Radio Mali dankɔrɔbaw an ka foli ni tanu bɛɛ ka ɲɛsiw ma nka baara in a ti kɛ abada n'a maa saba jɛn tɛ sɔgɔmada in na min ye Gibson control denmisɛnninw ningama ale b'an bolokɔrɔ e ne fila tɛngulen bɛ ɲɔgɔn na sɛbɛnfura carilen bɛ fa bɛɛ lajɛlen na ni Jibi ye yamaruya di kunnafoni an b'an jɔ a la sisan Jeka pip kaka ferefɛnw lakodɔn karamɔgɔ dɔ bɛ tunkara naam ne na si komona o fɔ kuma tɛ da kuma ye siga t'o la balan cogo bɛ di Wajabate naamu n'i ye musokɔrɔninw ye ɲɔgɔn sɔsɔ la cɛɲɛ ko la kana ɲininkali kɛ i b'a sɔrɔ u bɔra kundigiyɔrɔ la Wajabate n bɛ n bolo bugɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako Bamako wula o don Wajabate sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Sitan Ngɔnɛ Sitan Ngɔnɛ ko a ko min ye minisiri ye minisiri min n'a bɛ kiiri kunna o de ye Kasongo ye Kasongo ye i k'a dɔn jamana yɛrɛ ni balanen bɛ min na ani jamana yɛrɛ gɛlɛya bɛ fɛn min nɔfɛ o ye dunkojuguya i k'a dɔn ani kɛrɛfɛmɛru ye ministre min na u k'a ma ministre de la justice droit de l'homme Mahamadu Kasoge Wajabate i k'a dɔn a ka wuli ka jɔ ni cɛsiri bolo kan a yɛrɛ tun bɛ cakɛda min ɲɛmaaya la n'o ye pôle économique et financier a bolila ka taa zole da ka t'u ka baara kɛcogo lajɛ ani wuli ka jɔ kura minnu bɛ sen na ministre Kasoge a ma tɔtɔ ko la sabula n'i ye cɛbakɔrɔ dalen biɲɛtan barilen b'a la a bolo dalen bɛ min ka sin k'o bɔgɔti ka bɔ a la i b'a sɔrɔ o de selen don a ni ma Mali yɛrɛ gɛlɛya kabini indépendance tara a dɔnnen don suɲɛni ni kɛrɛfɛmɛru janfa ani kɛnyɛrɛ ye i k'a dɔn n mugu tɛ maa wɛrɛ ta la Wajabate jamana in gɛlɛya de y'o ye min ye pôle économique et financier sigira min kama Wajabate jamana yɛrɛ lakanani ani k'a kanabɔ min ye kɛrɛfɛmɛru ni suɲɛni jugu ye ani bɛnbɛnbɛn jugu ani janfa jugu ka ɲɛsin jamana ma pôle économique et financier sigikun de ye jamana yɛrɛ niyɔrɔ min ye o ka makara jamana niyɔrɔ ye min ye Wajabate maga kana k'o la forobafɛn ye fɛn min ye pôle économique et financier a k'i jan dɔ la n'u k'o sɛbɛn kɔrɔkɔlɔsi cɛ o cɛ tɛgɛ dara kan pôle économique et financier hinɛ t'a la jɔkundama bɛ nin na o t'a la nin jɔyɔrɔ in bɛ n na o t'a la n ye politikɛma o t'a la i k'an ka minɛ i k'i ŋɔnɔ den bisi i k'a fɔɔnɔ ka bɔ Wajabate sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye Mahamadu Kasoge a taalen pôle économique et financier la a ye nin ɲɛfɔ a ko an bɛ don min na ko bi jamana de bi bɛɛ sanfɛ jamana niyɔrɔ de ye tiɲɛ ye i k'a dɔn maa kelen i k'i walankata miliyɔn kɛmɛ kɔnɔntɔn miliyari kelen e kelen k'o bɛɛ lajɛlen ta k'i kelen da don i yɛrɛ ka nafa ani ka ɲɛtaa kama i k'a dɔn jamana fa dɔ bɛ yen minɔgɔ bɛ mɔgɔw fa bi hali Mali kɔnɔ Mali yɔrɔ dɔ bɛ yen minɔgɔ bɛ mɔgɔw fa Mali yɔrɔ dɔ bɛ yen Wajabate n'a fɔra i ka taa labɛtani i na kilo caman boli Wajabate i na don wotoro kɔnɔ walima u n'i ta nugusa la a ko damanda min bɛ jamana kelen kɔnɔ dɔw dun b'a ka miliyari kelen jɔ a ko yalima o bɛ se ka kɛ kɛcogo jumɛn na hali sariya la o tɛ bɛn n'a kuma n'o kɔ a ko kuma min ye pôle économique ye maa minnu bɛ nin na maafalaw don maa minnu bɛ nin na joliminaw don maa minnu bara ka nin kɛ Wajabate pôle économique et financier de kan ka wuli ka jɔ kɛ k'i tɛgɛ da u kan gami wari min n'u y'a suɲɛ k'a ŋanamu a dɔrɔmɛ kelen u k'a fɔɔnɔ a ko kuma hinɛ tɛ yen makari tɛ yen dɔnbaya t'a la Wajabate nin ye karisa ye ni karisa ye o t'a la a ko ale Mahamadu Kasoge yɛrɛ min filɛ nin ye a ko a dalen don a la min ye Oclé ye kuma minnu fɔ kabini indépendance bɛ ta don min fo bi suɲɛnikɛlaw de bɛ yen Mali dɔgɔtɔrɔso dɛsɛ bɛɛ kalanso dɛsɛ bɛɛ sira tɛ yen Wajabate nin bɛɛ lajɛlen jubaju ye suɲɛni ni ŋanamu de ye wariba kule min bɛ fɔ san o san nin dara ka kɛ kɛnɛya kama nin dara ka kɛ nin kama Wajabate o wariw de bɛ ŋanamu ka bɔ minɛn kɔnɔ a ko kuma min don min na ko bi Wajabate hakaja n'i ye jamana cɛmancɛ bolo dɔ ta k'o lajɛ n'a fɔra muso lasiritɔ k'a ta ka se dɔgɔtɔrɔso la Wajabate a bɛ sa wotoro kɔnɔ a ko i k'a dɔn o ye makari ko da ye o dun man ka kɛ Wajabate nin bɛ sen na a bɛ waati jan bɔ a ko ale yɛrɛ bɛ bɔ dugu min na o ni Bajangara cɛ kilo 45 hali bi Wajabate sira tɛ ka taa Bajangara
muso ka ti mana wuli wajibato u b'a ta wotoro de la halibi o dama tɛmɛna wallahi hali sisan wajibate Bamako Mali yɔrɔ dɔw bɛ yen sisan i b'a sɔrɔ musokɔnɔma dalen bɛ bintu la Mali ambulance tɛ yen sira tɛ yen dɔgɔtɔrɔso yɔrɔ ka jan wariko dɛsɛ wa ban de wariko dɛsɛ tɛ ban yɛrɛ tɛ wari de bi suya k'a dun kabako kasoge ko o de bi dabila o tuma a nana bɔ ninnu ye hali bi n'a ka bi ka kangaridaw ye ni k'u tanu wajibate u ka dɔ fara cɛsiri kan ŋanamu kɔni maa t'a fɔ a bi ban tile kelen wajibate nka n'i ma ɲɛ i b'a kɛ i ja ka sira o fana ye dɔ ye a ko o tuma kiiritigɛlaw bi yɔrɔ min na i ko bi wajibate k'a dɔn jamana dulomanba de y'u ye bɛɛ lajɛlen dalen d'u la wari suɲɛ ni ŋanamu ni jamana janfa wajibate a nangaraba bɛɛ lajɛlen da de kan ka fara fuwa maliden bɛɛ lajɛlen ɲɛna n'o kɛra a kɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ ti kɛ mɔgɔ nasira a kɛli la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔ Bamako la karamɔgɔ dɔ bɛ tun kɔnɔ ne bɛ tigɛ don o bi kɛ l'Express de Bamako fasiriba n'o ye Musa Jara Musa a ko hali bi min ye dunko juguya ye karamɔgɔ dɔ bɛ tun kɔnɔ i n'a fɔ o de ɲɔɲalen bɛ an ka jamana in kɔnɔ fasiriba ko a ko nin minisiri kura in n'o ye Makanfili Dabo karamɔgɔ dɔ bɛ tun kɔnɔ min ye suma duman o ta nɔfɛ bi dɛ sabu ka da mun kan a ye jɔyɔrɔ minnu tɛmɛ a ka faso baara la karamɔgɔ daba tun n'i ye jateminɛ kɛ mankan kɔni o durudurulen b'a nɔfɛ fasiriba ko wariko kuma mana fɔ diɲɛnatigɛ ko la karamɔgɔ daba tun o ko in a bɛ maaninfin tɔɔrɔ fasiriba ko i n'a fɔ i bɔra k'i dala sa mo sisan Mali ye jamana dunko juguya ɲɔɲanen bɛ jamana min na malidenw sigilen bɛ karamɔgɔ daba tun gɛlɛya bɛ malidenw kan min ye jiko gɛlɛya ye ka taa bila furakɛli ani ni kalanko la nafolo n'a bɛ fɔ malidenw ta kɔni kuma lamɛn ye nafolo in bɛ tɛmɛ ka taa min a ko o ɲininkali o to min bɛ yen fasiriba ko n'o ye Musa ye a ko siga kɔni tɛ min na min ye Makanfili Dabo ye karamɔgɔ daba tun ni Ala ma kunnaja a bɛ sɔn ka jɔ kiiritigɛlaw ɲɛkɔrɔ dɛ a ko k'a sababu kɛ fɛn jumɛn ni fɛn jumɛn ɲɛma k'a to minisiriya la karamɔgɔ daba tun ani k'a to secrétaire général la min ye ministère des transports des infrastructures a ko n'i y'a lajɛ ale de tun ye ɲɛmaba ye marché tun bɛ di ministère tɔgɔ la jamana tɔgɔ la karamɔgɔ daba tun ale de b'a dantigɛ a ko siga kɔni tɛ min na marché kan ka di nacogo minnu kan n'o ye appel d'offre ye o tuma k'olu ma boloda fasiriba ko jamana marché di cogo de bɛ a la n'a dun ma di a di sira kɔnɔna la i bɛ jate sariya sɔsɔla ye karamɔgɔ daba tun Makanfili Dabo o tuma k'a ye marché caman kɛ gré à gré a bolo ni entreprise bolo fasiriba ko k'o ye dansago belebeleba ye a ko misali la a ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye Sevare Mopti ye fasiriba ko o sira belebeleba n'o ye route nationale 6 ye min kɔni ye sira dɔ olu dilanna o dilanni baara in karamɔgɔ daba tun ko nafolo taara k'o di bolo ni bolo a ko sariya kan sɔsɔra ye a ko n'i y'a lajɛ nafolomugu mun donna o la karamɔgɔ daba tun miliyari kasabi caman don a ko jamana ka baara karamɔgɔ daba tun ko maa si tɛ sariya sanfɛ a ko n'i y'a lajɛ min ye Sevare Mopti ye karamɔgɔ daba tun an dɛmɛbaw olu ka nafolo b'a la n'o ye BAD maaw ye a ko olu de ye wari fankirima bɔ 100 sara la 73 fasiriba ko olu dun ka nafolo bɛ don baara o baara da fɛ karamɔgɔ daba tun o baara bɛ dɔdɔlen ma fo ka taa fɔ ko kun cɛra n'a kɛcogo ma ɲa u n'a ɲɛfɔ jamana ɲɛmaaw ye o kuma a kɛcogo ma ɲa ka da kun jumɛn na fasiriba ko fana ma tɛmɛ ka bɔ yen a ko n'i y'a lajɛ tuguni min kɔni sira caman bɛ yen min ye Bamako Kati ye Jijeni ka taa bila fo Sandare karamɔgɔ daba tun o fana sira lawuda belebeleba ye a ko o marché fana dira gré à gré kilomètre 100 ani 38 ye fasiriba ko munna Makanfili Dabo a y'o fana kɛ ten cogo la a ko fana ma tɛmɛ ka bɔ yen a ko n'i y'a lajɛ tuguni Sandare ka ye Kindira kilomètre 770 o fana kɛra gré à gré fasiriba ko ni dama min bɛ Makanfili Dabo nɔfɛ karamɔgɔ daba tun ko kuncili t'a ban a ko n'i y'a lajɛ a la dɔgɔmani o ye miliyari 20 ye fasiriba ko min ye Makanfili Dabo ye ale kɔni y'i to ministère la ni k'a ka sago ye karamɔgɔ daba tun an bɛ don min na ko bi ko masakɛ kelen tile tɛ diɲɛ na ban Makanfili Dabo bolodongoni ɲɛsinin b'a ma jamana minisiri kɔrɔ a dun ye kɛwale minnu kɛ karamɔgɔ daba tun olu de bɛ ka dɔdɔma nɔfɛ kɛwale minnu bɛ n'a kɛcogo ma ɲa ni sariya kan sɔsɔrɔ a la o tuma o sɛbɛnfuraw de dan bɛ tabali kan bɛ don min na ko bi a tɛmɛna ni entreprise minnu ɲɔgɔn cɛ karamɔgɔ daba tun olu kɔni y'u ta fɔ nin ko in na k'u jabajɛ a ko in na olu kɔni y'a sɔrɔ cogo min na karamɔgɔ daba tun u y'u da don a la ni k'a bɛɛ lajɛlen sarada sɛgɛsɛgɛli min wulilen bɛ Makanfili Dabo nɔfɛ e ko min ye pôle économie ye karamɔgɔ daba tun tile fila na k'a bɛ sɔn ka ye yen dɛ ni k'a ɲininka mun na a y'a kɛ ka da ni kundama la nafolo jumɛn donna a da fɛ a niyɔrɔ yɛrɛ kɛra mun ye a kuma o tiɲɛ ka bange kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Express de Bamako a ka bi bɔli don
Wajibate namu ni den y'i sigi k'a ba kɔrɔlen lajɛ a b'a kunkolo firifiri ko baba y'a ka wari tiɲɛ Wajibate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la sirène sɛbɛnni kɛbaa a tɔgɔ de Abdramane Dukure Dankɔrɔba Kalimu Nɔrɔma Abdramane Dukure a ko Wajibate k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen ye yɔrɔ jan ye fɛn min ni ɲɛ b'a la ayiwa ni don o don a bɛ lakalikun bɔ Wajibate o de ye Jalakɔrɔji Ɲɔnzɔnbugu sira in ye Wajibate sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn awa ko mɛn o mɛn a ko tiɲɛ na dɔn san 2017 ni hakili b'a la Wajibate k'a dɔn jamanakuntigi yɛrɛ ani nin jama lahulata in jamanakuntigi kɔrɔ sakɛ Ibrim Boubacar Keïta u y'u sogo doni Wajibate nin kɛra ɲɛnajɛ ye nin kɛra nisɔndiya ye Wajibate k'a dɔn nin kɛra kuma mugu ye nka politiki kuma bɛɛ lajɛlen bi da la dugukolo sanfɛ fo ne kelen a donnama in kama ni hakili b'a la n m'a f'i ye Jalakɔrɔji dunu a sera dununfɔ n'a balafɔ u bini ka anw yɛrɛ dama bila ɲɔgɔn na yan tigɛrɛ fɛ fo k'an bolokolo ja k'a fɔ bini ka an minnu yɛrɛ bɛ jɛgɛfɔ la an kumakɛlaw u bini k'an bila ɲɔgɔn na dɔw bɛ yan fɛ dɔw bɛ yan fɛ o tɛ b'a la o ko anw ye hasidi ye ko ne ko k'a ɲɛna dɔn a tɛ nin ye Jalakɔrɔji ka a tɛ si bɔ n tɛgɛ a to t'a la dɛ Wajibate u ye dunu gosi ko kalo 15 sira in bi dilan sira in a fiyɛ a janya min ye mataba ni a bɔ fɛn minnu mina k'a la u ye nin bɛɛ lajɛlen fɔ Jalakɔrɔji ni la lamini ka taa gosi fo Ɲɔnzɔnbugu hadamaden nisɔndiyara fo k'a fɔ k'a to ten a wari kasabi dɔw dun bɛ yen minnu ka kegun olu y'a jira k'a fɔ wari min kofɔlen bɛ nin sira in na i k'a dɔn fɛn min tɛ kilomɛtiri 50 ni kɔbɔ ni wari min kofɔlen bɛ nin bɛ sɔn ka kɛ nganamu ye miliyari joli Wajibate u y'o dɔ fɔ miliyari 27 k'o de bɛ kɛ sira in a dilali ye kilomɛtiri 56 Wajibate miliyari 27 o tuma an bɛ taa min nka a dunnama in kama i n'a fɔ faama minnu kun bɛ yen u da ka di Wajibate k'a don u bɛ se namara la u bɛ se nkalon la u ye kuma in naamu ka taa da maliden bɛɛ lajɛlen tɛgɛrɛ fɔ u ko kalo 15 Wajibate i k'a dɔn an zan joli ye nin min ye Jalakɔrɔji sira ye hali bi n'a ka bi Wajibate taama bɔ sisi ma bɔ sɛbɛnnikɛla ko o yɛrɛ dama tɛ Wajibate u ye dingɛbaw tigɛ yɔrɔ la ka gabakurubaw ta ka t'u to yɔrɔ la Wajibate n'i y'i bolo don bɔrɔ kɔnɔ i kana bɔrɔ kɔnɔ fɛn sɔrɔ i bolo ɲuman kɔni ka sɔrɔ sira tɛ dilan Wajibate an nana awa gɔngɔn ni awa jahadi ni ka dingɛbaw tigɛ ji sigilen don fa bɛɛ lajɛlen la sɛbɛnnikɛla ko nin ko in gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten Wajibate k'a dɔn jamana mara a keleku jamana mara a tɔɲɔ Wajibate o de bi faama caman dafiri sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na ko bi Wajibate Jalakɔrɔji sira in kuma bi fɔ don min u ko a na kɛ sira ye sira min bi kɛ sababu ye ni maa min bɛ taa hali k'i ɲininka Kayi yan fan fɛ Wajibate i bɛ se ka bɔ o sira fɛ fo Ɲɔnzɔnbugu ni ka sira kelen minɛ fo Kayi ka sɔrɔ i ma t'i munumunu yɔrɔ caman na Wajibate kuma in ka di a cɛ ka ɲi ni a kun kɛra a kɛcogo la Wajibate k'a dɔn ko duman ba nka sɛbɛnnikɛla ko a ko bɛ min an bɛ don min na ko bi Wajibate k'a dɔn awa maa minnu bɛ sira da in na Jalakɔrɔji ka taa Ɲɔnzɔnbugu u kamana ganna u ma fɛnkonin dun Wajibate sabula Ala ye diɲɛ don o don da u b'u yɛrɛ ɲininka nin ko in bɛ kɛ cogo di a ko n'i y'a ta k'a lajɛ sira in kun bɛ tɛmɛ Bangɔni fɛ ani Safo Wajibate ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni filɛ gɛlɛya kɔnɔ bi dingɛ lankolon de sennen bɛ fa bɛɛ lajɛlen la ka gabakuru to fa bɛɛ lajɛlen la ji sigira fa bɛɛ lajɛlen la k'a jiw pɔtɔpɔtɔ k'a jiw toli Wajibate k'a dɔn hadamaden sigilen don nin da la taayɔrɔ tɛ nayɔrɔ yɛrɛ tɛ faama jugu ka ko don a ko ayiwa wulikajɔ ni cɛsiri bolo kan Wajibate waati kun kɛra u ko maa minnu ye nin baara in kɛ i k'a dɔn u minɛna u y'a wari de dun u y'a wari a tigiw yɛrɛ minɛna koyi o kuma fɔ Wajibate mɔɔw nisɔndiyara k'a fɔ n'a sɔrɔla a kun dunna de n'o ɲɛ dɔnna o kuma baara bɛ daminɛ hali bi n'a ka bi Wajibate k'a dɔn taama bɔ sisi ma bɔ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn o gɛlɛya kelen kɔnɔ minisiri fili dabɔ ale de nana sigi nka sira in bɛ dilan tuma min ale de tun ye secrétaire général ye Wajibate i k'a dɔn a ɲininkali de bɛ kɛ yalima kabini a jamanakuntigi kɔrɔ a bolo bi fanga na ni fili bi k'o kalama Wajibate kuma a k'an ka ɲininka gɛlɛya jumɛn bɛ Jalakɔrɔji sira in na Wajibate munna bi n'a ka bi hali bi n'a ka bi a dun fɔra a wari bɛɛ lajɛlen sarala baara dira minnu ma olu yɛrɛ y'a sɛbɛntiya min ye baaratigi ye n'olu kan ka sira in dilan olu labanna k'u ka minɛnw da kelen kelen k'u ka minɛn ta kelen kelen Wajibate kɛ yalima u bi ko dɔ kalama wa u fana k'an ka ɲininka sabula n'u ma ɲɛfɔli kɛ Wajibate k'a dɔn u bi ko dɔ kalama walima u ni bɛ ko dɔ la Abdramane Dukure ko an bɛ don min na ko bi Wajibate ko in kan ka sɛnsɛn sabula maanifin tɔɔrɔla maanifin degunna
Mali Nungu ye sɛbɛn ye namu an ye min bɔ la sirani kɔnɔ a ka bi bɔ la l'œil du Mali maliden karamɔgɔ daba tun wara fasiriba n'o ye Yves Sangare Yves a ko an ka jamana camancɛ fanga karamɔgɔ daba tun wara siga kɔni tɛ min na min ye jamakulu ye an tilan bɛɛ fila ye maa caman ko min ye transition ye a ka mɔnɔbɔ ne ka dɔ fara kan dɔw ko Bill Hack tile kelen a tɛ fara kan fasiriba ko karamɔgɔ daba tun wara Mali ale bɛ tɔn belebeleba mun na n'o ye farafinna tilebinyanfan ka tɔn n'o ye CEDEAO ye o CEDEAO o cɛbaw olu bɔra an ka jamana in kɔnɔ tile 3 taama kalo in tile 6 ka taa bila tile 7 la fasiriba ko karamɔgɔ daba tun wara u nakun tɛ dɔwɛrɛ ye ka na malidenw dala ɲininka sabu jɛrɛjɛkulu dɔ sigilen bɛ kabini coup d'état kɛra Ibrahim Boubacar Keita la karamɔgɔ daba tun wara olu ka taama o kuma u bɛna an ka jamana lajɛ u ye kuma ni kuma minnu fɔ an ye an bɛnna fɛn minnu kan an ye fɛn minnu tigɛ nɔ bila karamɔgɔ daba tun wara ni kana lajɛ n'a y'a sɔrɔ baara bɛ ka k'a kɛcogo la min ye Goodluck Jonathan Nigeria masakɛkɔrɔ don ale de y'o sira taamaba ye fasiriba ko Goodluck Jonathan ni cunne jamana in kɔnɔna la karamɔgɔ daba tun wara a ma bila ka suma k'a la a ye politikimaw ɲininka joona politikimaw jamana a bɛ dabolo jumɛn na aw bolo aw fɛla ko ye mun ye an ye tigɛ nɔ bila ni sɛbɛnfura minnu di camancɛ fanga ɲɛmaw ma aw ka yeta ye mun ye min ye politikimaw u y'a yira k'a fɔ ko baara kɛcogo man ɲi fasiriba ko ko baara kɛcogo man ɲi politikimaw ko ten politikima tɛ Mali kɔnɔ bilen jamana tɛ jɔ politiki kɔ dɛ tɔgɔ di Goodluck Jonathan a kana tile bɔ a yɛrɛ la politikima t'anw ka jamana kɔnɔ bilen a banna pewu ko ten karamɔgɔ wallahi a banna pewu a ka jigi kana anw ɲininka an k'a ɲɛfɔ a ye ni olu si tɛ bilen politikima banna politiki yɛrɛ tɛ jamana in kɔnɔ bilen kabako ni politiki kɛra i k'a dɔn n ka balo a la Jabate baara tiɲɛna Mali t'aw ye dɛ naam karamɔgɔ daba tun wara Yves Sangare a ko Goodluck Jonathan ani société civile ma u ye ɲɔgɔn ye olu kɔni fana y'u fɛla fɔ n'a dun k'a fɔ ko jamana bɛ nin taabolo la an ye layidukan de ta o layidu kɔni k'u b'a ɲini baarakɛbaw fɛ karamɔgɔ daba tun wara u ka layidukan bato a ko fana ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye Choguel Kokala Mayiga u n'o ye ɲɔgɔn ye o m'a fɔ ko dɔ bɛ fara kan o m'a fɔ ko fɛn tɛ fara kan nka min ye o ka plan d'action o ye min ta ka conseil sɛgɛrɛ min ye CNT kɔnɔna ye karamɔgɔ daba tun wara o y'o sɛbɛnfura ta ni k'o d'a ma ale ye ŋaniya minnu siri hakilina mun bɛ ale la karamɔgɔ daba tun wara a y'o fana yira Goodluck Jonathan la min kɔni ye o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ a ni jamanakuntigi yɛrɛ ɲɔgɔn ye n'o ye Assimi Goïta a ye sɛgɛsɛgɛli baara minnu kɛ karamɔgɔ daba tun wara a taar'o da Assimi tulo kan a ka kuma laban kɛra mun ye a ko ale ye min ye a ye min mɛn Mali ko la karamɔgɔ daba tun wara k'o t'ale nimisi wasa a ko n'i y'a lajɛ Mali kɔni basigilen bɛ politikimaw ka ɲɔgɔn sama la a ko kunun ni bi tɛ kelen jɔnko ala nka min ye bamanciya ye karamɔgɔ daba tun wara ko hali bi o bɛ Mali kɔnɔ u k'u cɛsiri o la kosɛbɛ o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen kalafili mun bɛ bi ni diɲɛ selekana ni jɛrɛkulu wulila k'u sen don o la o tuma n'o ye député kalafili ani masakɛ kalafili k'ulu ka k'a waati dɛ u ye kangari mun da o la u ka k'a waati Goodluck Jonathan bɛna tile bɔ anw na a tɛ taa Laginɛ anw kɔni da lafiyalen don ka ban a ka taa yen sa u ka ciden dɔw bɛ yen bi u ka taa Laginɛ yan fan in fɛ n'o tɛ anw kɔni tɛ naam karamɔgɔ daba tun wara fasiriba ko a ko min ye CEDEAO ɲɛmaw ye u ko olu fana ye ciden ye n'o ye Nations Unies maaw ka ciden ye a ko Nations Unies maaw ye kumakan mun don u da bɛn kɛra min ka Mali ka kalafili sabu n'i y'a lajɛ ko nafoloko sira kɔnɔna la Mali bɛ degun belebeleba de kɔnɔ o de ta k'a daminɛ don kana bila bi la nafolomugu fɛn fɛn kan ka don Mali kɔnɔ ka Mali yiriwa karamɔgɔ daba tun wara k'o datugulen bɛ sabu min ye diɲɛ selekana ni setigibaw ye u y'a yira k'a fɔ olu ni coup d'état kɛlaw tɛ baara kɛ o tuma k'olu bɛ ka jɔrɔ malidenw ka sɛngɛ la malidenw ka ɲani na olu fɛla ye mun ye kalafili kɔni a ka labɛn a ka k'a kɛ waati n'o dun ma kɛ karamɔgɔ daba tun wara ko kɔlɔlɔ belebeleba bɛ sɔn ka y'a ko la dɛ fasiriba ko a ko siga kɔni tɛ min na min ye don n'a nataw ye u kan ka lajɛ wɛrɛ kɛ lajɛ min sa min ye ŋaniya mun bɛ an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaw la n'a sɔrɔ dɔ bɛna fara kan walima fɛn tɛna bɔ a la a ko siga kɔni tɛ min na min ye Goodluck Jonathan ye o tuma k'a ye taama min kɛ Mali kɔnɔ k'a ma wasa dɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ l'œil du Mali kɔnɔ Yves Sangare ale ka sɛbɛnni don Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn karamɔgɔ naam n bala tɔgɔ bɛ di Jabate naamu misirima ka kwa mana bi bɛlɛ cɛ la ta ka nɛnɛ dabɔra ne tiɲɛ Jabate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛnankura o don sɛbɛnni kɛbaa a tɔgɔ de ko Alpha Gallo Alpha Gallo ko Jabate k'a dɔn ni kɛlɛ ma kɛ sebaa tɛ dɔn fiyewu nka kɛlɛ yɛrɛ de man di sabula kɛlɛ mana kɛ Jabate dɔ fa bɛ sa walima dɔ ba bɛ sa Jabate nka i k'a dɔn se sɔrɔli kɛlɛ fana na a bɛ kɛ sababu ye min ye ɲɛtaa ye k'o sabati Jabate i k'a dɔn a wa dana anbasagu
a danna ambasagu yɛrɛjɛkulu do min bɛ k'a dɔ jamana na min ye dɔngɔnɔ jamana ye Bɔjabate n'an ma fara ɲɔgɔn kan k'an ka dugudenw kisi n'an ma fara ɲɔgɔn kan k'an ka dugudenw dɛmɛ i k'a dɔn bamajɛ wale a na digi ka an ka jamana na o de kɛra sababu ye danna ambasagu i k'a dɔn a ka sigi sen kan Bɔjabate a ko kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ nin jɛkulu in kɔnɔ min ye k'a dɔn jamana ye Bɔjabate k'a dɔn wasa kɔni ani cɛsiri maa bɛ se k'a fɔ u y'o kɛ tile fila in na dugu dɔ bɛ ko Piron ani Tɔnpo i k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ Bajangara mara la Bamaji de filɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka da u yɛrɛ la Bɔjabate i k'a dɔn ni ka jɛkuluba wuli i k'a dɔn nin dugu fila in kana tabale gosi donna la bɛɛ lajɛlen ye kusukusu kɛ u ko payi an kun bɛ min ɲini sa o ye nin ye an na nin yɔrɔ in kɛ an jaba la n'an ka labɛnkɛyɔrɔ ye n'an bɛ taa tiɲɛni kɛ i k'a dɔn an n'an ka minɛnw jɛ ka bɔ ka taa tiɲɛni kɛ Bɔjabate i k'a dɔn danna ambasagu i k'a dɔn cɛden minnu b'a kɔnɔ kɛlɛkɛcɛden minnu b'a kɔnɔ u labɛnnen Bɔjabate i k'a dɔn u bɛ ko dɔn Bɔjabate u ma fila kɛ u ma saba kɛ n'a jara a na se fila Bɔjabate kuma min ni Bamanju b'u ka labɛn na Bɔjabate kuma min n'u b'u ka tiɲɛni baw la min ye nin dugu fila in ye Piron Bɔjabate kabini juillet kalo tɛmɛnen maanifin bɛɛ lajɛlen kun bɔra Piron dugu kɔnɔ ka taa Seware sabula u siranna Bamanju ɲɛ dugu min a wa Seware yɔrɔ min bɛ n'u k'a ma ko Sokura i k'a dɔn u taara yɛlɛma ye sɛbɛnnikɛla ko min ye danna ambasagu Bɔjabate kɛlɛkɛdenw filɛ k'u labɛn ka na ninnu jamanen u janen sɔrɔ sa Bɔjabate k'a dɔn tarata tɛmɛnen yangadi yen ye n'u ye mugu wuli n'u ko law k'a daminɛ sɔgɔmada joona fo ka taa fɔ ayiwa su de kora Bɔjabate k'a dɔn nɛgɛden ma kɛ maa nigɛlɛ u b'a yɛrɛ cogo u b'a ɲari min ye Bamanju ye u ye kulekan bɔ ka wele dakɛ u jɛɲɔgɔn wɛrɛ minnu bɛ fan wɛrɛ fɛ Bɔjabate u nana fara ɲɔgɔn kan sa k'u k'a da danna ambasagu la Yusufu Toloba n'a jɛɲɔgɔnw Bɔjabate jaja u kun kɛlen bɛ ka labɛn kɛ min jɛ ka jugu kosɛbɛ n'u ko taw n'u ko law n'u ko baw Bɔjabate k'a dɔn ka mugu wuli k'a wuli mugu sisi bɛ tigɛ kuma min ye Bamaji cɛ 20 ye Bɔjabate k'a dɔn o saradalen don a bɔ bɔkɛnɛ ni joliji o ɲana kojugu u ye tabale gosi ɲɔgɔn ye n'an ma ɲɛrɛ ɲini ninnu b'an ba yan n'an ma fɛɛrɛ kɛ ninnu b'an bɔ yan Bɔjabate i k'a dɔn boli yɛrɛ bolo kan marifa bɛ n bolo o ka girin i k'a dɔn musɔrɔ bɛ n kun o ka girin jifilen bɛ n bolo o ka girin u y'a bɛɛ lajɛlen fili ten cayi k'u sendɛgɛnin ta Bɔjabate u y'u gɛn k'u gɛn a dɔw boli baatɔ f'u talɔ b'u fɛn sɔrɔ u kunkolo sɔrɔ u mɛnna kan Bɔjabate sɛbɛnnikɛla ko nin ko in kɔni kɛ nin kɔni kɛra ko sabatilenba ye nin kɛra ko ɲumanba ye a ko kunnafoni caman kɔni jɛlen don min b'a jira k'a fɔ Bamaji kɔni u bɛ ɲini ka dɛsɛ Bɔjabate a sabula donso minnu kɔni bɛɛ n'u faralen don ɲɔgɔn kan k'u ni di u ka jamana ma n'o ye dɔngɔnɔ ye Bɔjabate k'a dɔn Tɔnbu ani Piron a kɛlɛ a bɛ dan dale la ka sababu kɛ Bamaji kɔni Bɔjabate u taara ka minɛn caman don min ye marifaw ye ani kɛlɛkɛminɛn caman de min kɔni ye a danna ambasagu u y'a bɛɛ lajɛlen salo ka taa bila u ka yɔrɔ la Bɔjabate min ye ayiwa dɔngɔnɔw ye u ka fari Bɔjabate k'a dɔn u ye kɛlɛ dɔn u ni y'u ta ye Bamajɛ wale foyi t'a ban nin kɔ a bɛ ban sisan Bamajɛ wale foyi t'a ban nin kɔ a bɛ ban sisan marifatigi cɛ 6 4 tɛmɛntɔ y'a ka dugu dawulo fɛ biri u tɛmɛna an ka yɔrɔ la sisan marifa b'u bolo a y'a dogo e ma o minɛ k'o siri k'o fa fɛn bɛ taa kɛ sababu ye ka mɔgɔ siran Bamaji tɛna se la Bamaji y'i fa o ye nasa ale m'e fa o ye i bɛ sa de ni ma ɲɛ saya kɔ sali kunkɔrɔta ye i ka kɛ sedusu ye maa ma bɛɛ jamana in kɔnɔ Bɔjabate n'i ye cɛ de ye ka n'i ka dugu bila abada ko Bamaji de nalen filɛ nin ye walahi sa i ka dugu kuma bɔ dunan kana zole de ka dugu la e ka boli ka taa ko labɛn jumɛn b'e bolo a ye ta soforo kunna n'i ye mun ye ta u nana min ye sɛbɛn ye a ɲɛ min zalo ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ dɔ bɛ tugura ne bɛ n tigɛ don la sentinelle la fasiriba n'o ye ayiwa la rédaction karamɔgɔ dɔ bɛ tugura u ko an ka taa Bamako kasobonba la n'o ye MCA ye fasiriba ko a ko Bamako kasobonba karamɔgɔ dɔ bɛ tugura jama caya kama a ko kulokan gosilen bɛ yen fasiriba ko a ko kulokan dɔrɔn tɛ dɛ a ko min ye saya kɔni karamɔgɔ dɔ bɛ tugura ko kasoden caman bɛ saya dakun kan
subhanallah ko n'i y'a lajɛ bi i ye man di ye fasiri b'a ko nin ko in dana zanala ka dɛsɛ a ko n'i y'a lajɛ Bamakɔ kasobonba jɔra ni maa hakɛya min ye o ye maa 400 ye nka an bɛ don min ko bi maa min bɛ Bamakɔ kasobonba kɔnɔ maa 3,000 ni dɔɔni fasiri b'a ko karamɔgɔ Dabatungura n'i y'a lajɛ zon belebelebaw min ye tiɲɛnikɛlabaw ye jamana finitigilaka kɛmɛ ka bolo ta ka da minnu kan u kɛmɛ ka yen sɔsɔn tɛbɛdɛbɛ a ko n'i y'a lajɛ tuguni maa minnu fana ye wari suɲɛnaw ye olu fana kɛmɛ ka yen fa karamɔgɔ Dabatungura maa yɛrɛ t'a dɔn bilen min ye min ye a ko n'i ye seluliw lajɛ a bɛɛ lajɛlen falen bɛɛ fasiri b'a ko a ko yɔrɔ dɔ bɛ min kɔni ye yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ye n'o ye premier cabinet fasiri b'a ko maa 20 de kan ka bila o kɔnɔ nka an bɛ don min na ko bi ko maa 99 de b'o kɔnɔ fasiri b'a ko karamɔgɔ Dabatungura dɔw kɔni bɛ ka sogo min ye u jɔlen ye k'a sababu kɛ mun ye suna kɔni u t'a sɔrɔ u dalen fasiri b'a ko dɔw de kɔni b'u ɲɔri ka suna u jɔlen dɔw b'u da a ko minnu b'u da n'olu ye lɛri damadɔ sunɔgɔ olu fana bɛ wuli o kuma minnu jɔlen bɛ olu b'u da fasiri b'a ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka kɛ ɲɛmaw ɲɛna a ko o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen yɔrɔ dɔ bɛ n'o ye gabakɔrɔla ye a ko yen kɔni o ye ɲɔgɔn ye yɔrɔ ye o ɲɔgɔn ye yɔrɔ in ko fana yɛlɛmalen bɛ ka kɛ si yɔrɔ ye ala ni seluliw bɛɛ lajɛlen sɔnsɔnlen bɛɛ fasiri b'a ko a ko yɔrɔ dɔ bɛ n'o ye 2e 3e ale ni 4e cabinet ye karamɔgɔ Dabatungura ko yen yɔrɔ ninnu kɔni maaninfinw de bɛ sa diɲɛ ma don o don a ko n'i sera yen karamɔgɔ Dabatungura k'i bɛ jɔkun kelen kɛ dumuni n'a sigiri kɔrɔ k'i b'i ba la fasiri b'a ko karamɔgɔ Dabatungura ko yen man di ye maaninfinw koyokoyolen bɛ min ye goromanya ye o bɛ maaw la karamɔgɔ Dabatungura min kɔni ye bana ye bana min bɛ n'i ye a tigilamɔgɔ a bɛ k'i kɔnɔ k'a bɛ sa sisan karamɔgɔ Dabatungura ko de bɛ adamadenw na fasiri b'a ko o fana ma tɛmɛ ka bɔ yen a ko tile tɛ bɔ ka bin abada ko su tɛ bɔ fasiri b'a ko a ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka kɛ ɲɛmaw ɲɛna karamɔgɔ Dabatungura o tɛ ka kala don ɲɛna ka bɛn ni o ye a ko siga kɔni tɛ min na min ye adamadenw ka hakɛya sabatibaw ye olu de kan ka wulikajɔ boloda wulikajɔ min b'a to maaninfin bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bila i ka minɛn kɔnɔ sabu n'a fɔra maa min ma k'i ye kasoladen ye karamɔgɔ Dabatungura ko n'i ma juge o tuma ko hali bi a man ɲi k'a fɔ k'i ye kasoladen ye sabu i nɔ minɛna fɛn min na i bɛ se ka ko ka jɛ jugement na i n'a fɔ i bɛ se ka nɔgɔ la a ko maa caman bɛ olu kan ka bila nka min ye jugement kɛbaliya ye karamɔgɔ Dabatungura hali bi olu dalen bɛ kasobonba kɔnɔna la san 1 fo san 10 ko mun na a ko sariya batobaliya bɛ Mali kɔnɔ dɛ fasiri b'a ko a ko min ye Mali kiiritigɛlaw ye ni maa min kɔni nɔ minɛla ni ka don kasobonba kɔnɔ karamɔgɔ Dabatungura o kan ka ko bɛɛ lajɛlen ka a ka kiiri ka se ka boloda n'a bɛ to kaso kɔnɔ san 10 san 20 san 100 walima si kaso o ka dɔn walima n'a sɔrɔ a nɔ tɛ yɛrɛ o kuma karamɔgɔ Dabatungura a ka hɔrɔnya a ka taa ka so sabu ko bingali bɛ ka taa maa caman sɛgɛrɛ kunnafoni filanin ye an ye min bɔ la Sentinelle kɔnɔ la rédaction olu ka sɛbɛnni don Jabate dugu mana jɛ ka ban n'i ye nin ɲɔgɔnna baara kolo gɛlɛn kɛ fɛn min b'a to i hakili bɛ se ka minɛ kɔnɔ o ye te bɛɛ lajɛlen ko tɛ te zara de ɲɔgɔn tɛ tew la bi Jabate cɔ an ko premier min Solomani Fofana ka te zara te zara paquet jɛma dɛ a bilenma dɛ nkalon te zara ye kelen de ye fila t'a la ayi kelen o ye solo tɛ ɲɛ an ko min a ka di awɔ i tɔn ka premier min jɛ ka pib k'a ka feerefɛnw lakodɔn ministère national de la jeunesse la karamɔgɔ Dabatungura a ko ministre n'o ye Musa Atari ye a n'a ka directeur national de la jeunesse fasiri b'a ko k'u bɛ bɛnbɛn bɛ ani janfa jumɛn na Mali denmisɛnw kan fasiri b'a ko min ye Musa Atari nin tɛ tɔgɔ duman ye a ko n'i ye jateminɛ kɛ CNJ Mali ye ale ye Mali denmisɛnw ka jɛrɛjɛkulu belebeleba ye karamɔgɔ Dabatungura Mali denmisɛnw ka bɛn kelen ma u k'u ka hakilinaw yira ɲɔgɔn na degun mun b'u ka karamɔgɔ Dabatungura k'a yira jamana ɲɛmaw la a ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ CNJ kɔnɔna la a ko n'i ye bisibasa don o CNJ la o ye denmisɛnw kɔ don ɲɔgɔn na ni denmisɛnw dun kɔ donna ɲɔgɔn na karamɔgɔ Dabatungura a ko jamana ka nafasɔrɔ sira bɛ min a ko min ye jamana ye a boloma dayɔrɔ ye a ka denmisɛnw ye fasiri b'a ko a ko denmisɛnw ka CNJ a ɲɛmayaso o congrès dɔ kɛra min ye san 2019 a ko o 2019 la maa 2 olu tun kɛn bɛ k'u kanabɔ ɲɛmaya nɔfɛ Amadou Diallo karamɔgɔ Dabatungura ale ni Ousmane Diarra ko ma ko Gusno o kuma a ma ɲa min kɔ a tora Amadou Diallo ta la denmisɛnw ko k'u bɛ Amadou Diallo fɛ k'o de kɛra président ye nka min ye Ousmane Diarra Gusno o fana n'a ka jamakulu ko o kuma k'olu de ta ye tiɲɛ ye a kɛra jɛrɛjɛkulu kelen ɲɛmaa 2 o ɲɛmaa 2 karamɔgɔ Dabatungura Musa Atayeri ale kɔni kunkilenna ta ka maa min sɛgɛrɛ o de ye Amadou Diallo ye kabini o don denmisɛnw u kɔ donna ɲɔgɔn ma min ye Gusno a n'a jɔnɲɔgɔn olu kɔni tora mankanci la k'u ma sɔn o kuma olu de ta ye tiɲɛ ye Amadou Diallo ta tɛ tiɲɛ ye ministre kɔni y'a yir'u la k'a fɔ ni maa min ma fara Amadou Diallo kan o kuma k'o na taa
taa tada bɔgɔ jeninen kan Fasiriba ko a ma ɲa min kɔ min ye Amadu Jalo ye ale kɔni ye plainte kɛ k'a ɲɛsin Gusino n'a ka jama ma min ye sariya ye a ye tɛgɛ ta ka da Gusino kan a ye waatinin kɛ kaso la Gusino ale bɔra o kaso kɔnɔsigi kɔnɔ karamɔgɔ Daba-Tunkara u ye juru kun sama u ni ɲɔgɔn cɛ n t'a bila o kuma n b'a bila karamɔgɔ Daba-Tunkara a ma ɲa min kɔ min ye minisiri yɛrɛ ye k'a kunkilenna a n'a ka ŋaniya taabolo yera min ye Mohamed Sori Jakite ale kɔni fana ye mankan ci kosɛbɛ k'a yira k'a fɔ minisiri kɔni man k'i da don olu ni ɲɔgɔn cɛ kow la karamɔgɔ Daba-Tunkara ko nin ye Mali denmisɛnw de ka ko ye faso ka minisiri o kan k'i sigi ka baara kɛcogo lajɛ min ye tiɲɛ lakika ye ka tiɲɛ fɔ bɛɛ lajɛlen a man ka maa dɛmɛ maa kan karamɔgɔ Daba-Tunkara a man ka bin dɔ kan a ko kulu bɛ nin ye k'a bila minɛn min kɔnɔ o kuma k'o ye bingali kɛnɛ kan da ye ko min tɛ minisiri ka baara ye Musa Atayɛri ale min ye denmisɛnw ka minisiri ye a n'a ka directeur national karamɔgɔ Daba-Tunkara n'o ye Baba Aribi ye a ko k'u bolo ja yera u bolo ja ti dɔwɛrɛ ni ka Mali denmisɛnw kɔ don ɲɔgɔn ma sabu Mohamed Sori Jakite ale yɛrɛ bolo tara ka da k'ale bɛ kaso la denmisɛnw ka jirajakulu tɔnden tɔw ko o kuma k'u b'a ɲini minisiri fɛ a ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ Sori Jakite o kuma a ka hɔrɔnya ka kɛnɛmana ye a ko k'a da mun kan min ye farafarali ye o bɛ politikimaaw ni ɲɔgɔn cɛ min ye farafarali ye o hakilina bɛ jirajakulu caman ni ɲɔgɔn cɛ n'a donna CNJ fɛnɛ kɔnɔ Mali denmisɛnw ni ɲɔgɔn cɛ a ko Mali ko tɔ kɔni ko nin y'a bantɔla ye a ko n'i ye jateminɛ kɛ CNJ tɛ politiki ko ye karamɔgɔ Daba-Tunkara a sigira Mali denmisɛnw ka bɛn ni kelenya a n'u ka lafiya bɛ se ka kɛ cogo min na n'o denmisɛnw fɛnɛ kɔ donna ɲɔgɔn ma a ko Mali ko tɔ bɛna bila da jumɛn kan kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Notre Voix kɔnɔ a ka bi bɔli don Buwa Jabate namu ngana keguma Buwa Jabate obi si sɔrɔ ni ngana nlaluma ye Buwa Jabate n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u kama la lettre du peuple jamanadenw ka bataki Buwa Jabate yalima waati dɔ sera sa Haut Conseil des Maliens l'extérieur i k'a dɔn a bibisila nganaba min n'a ye wulikajɔ caman kɛ yalima nin y'a nin bɔlen kow la wa ɲininkali tɔ min bɛɛ Buwa Jabate nka siga ko nin tɛ min na Buwa Jabate i k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiri bolo kan a bibisila ani gɛlɛyaba bɛ ɲɔgɔn na bi Bame Jalo ka fɔla Bame Jalo ko a ko wulikajɔ ni cɛsiri bolo kan Buwa Jabate i b'a ye k'a fɔ ayiwa ni bɛn kɔni bɛnbaliya n'o dugu jɛra Buwa Jabate i kana se ka ayiwa min ye sariyatigiw ye olu bɛ wulikajɔ bolo da an bɛ don ni minɛ ko bi Haut Conseil des Maliens l'extérieur Buwa Jabate i k'a dɔn a gɛlɛya e ko a tɛna kunjɛ wa sabula sariyatigiw ye min fɔ ayiwa a n'u ye jaabi min di Buwa Jabate i k'a dɔn o bi dansigi kɛ a bɛ bisila a ka ɲɛmaaya la Haut Conseil la u ye mun fɔ Buwa Jabate n'i y'a ta k'a lajɛ min ye jalaki ye jalaki bɔra i k'a dɔn Mamadu Jawara u k'a ma ko mere i k'a dɔn ale ye maliden ye min sigilen bɛ Gabon Libreville Buwa Jabate i k'a dɔn ani Abibu Sila u bɛɛ bi jɛkulu kelen na jɛkulu min n'a ta ye ko Komoga Buwa Jabate o ye jɛkulu min sigira Gabon gaw fɛ i k'a dɔn ka ɲɛsin ayiwa u ka jɛkulu ma a ɲɛmaaso Abibu Sila de kun b'a la nka bɛnkaw ni sɛbɛnfuraw la bɛn kɛra ka Abibu Sila ale ye ɲɛmaaya a bɔra ɲɛmaaya la ni k'a di mairie ma Buwa Jabate k'a dɔn o bi san 2 bɔ bi sɛbɛnnikɛla ko ni maa ti ka kɛ ayiwa ɲɛmaa ye k'i sago tɛ fɛn na min kɔni wulikajɔ ni cɛsiri ye ni Haut Conseil des Maliens l'extérieur n'u ka kow bi kɛ Buwa Jabate i k'a dɔn dugu ni dugu jamana ni jamana bɛn de bi kɛ bɛn min bi kɛ olu bi bɛn ka maa de sugandi maa min bɛna u to a la ni ka kuma min ye Abibu Sila ye nin y'a san 2 ye i k'a dɔn Komoga Gabon ale tɛ ɲɛmaaya la mere ale de ye ɲɛmaa ye Buwa Jabate n'a fɔra wulikajɔ bɛna boloda Haut Conseil to a la Abibu Sila bara ka kuma Gabonkaw to a la k'a sɔrɔ ale bɔra ɲɛmaaya la sɛbɛnnikɛla ko gɛlɛya nin ye min ye Gabonkaw ye sa u farala ɲɔgɔn kan ka sariyatigiw ladɔnniya a bɛrɛta Abibu Sila se ka kuma anw do a la i k'a dɔn Komoga a tɛ ka kuma o to a la sabula a tɛ ɲɛmaaya la a tɛ tɔn yɛrɛ la nin y'a san 2 ye i k'a dɔn a n'anw di ɲɔgɔn ye o kuma ɲɛmaa tɛ wa anw ka ciden tɛ Haut Conseil la Buwa Jabate sariyatigiw ye sɛbɛnfuraw minɛ k'a lajɛ k'a sɛnsɛn u ye jateminɛ min ye u y'a ye k'a fɔ Bil Hak min fɔra tarafata in de don o kuma Abibu Sila i k'a dɔn Haut Conseil a tɛ ka kuma to a la a tɛ ka ɲɛmaaya baara kɛ bilen sabula san 2 min ye ɲɛmaaya ko yɛrɛ ye olu bannen don a bolo o kuma ale ni tɔn yɛrɛ kuma man kan bilen sariyatigiw kɔni y'a sɛbɛkɔrɔ jalaki ni a yera ko ɲɔgɔn ye walima ayiwa ko Haut Conseil ka wulikajɔ n'a yer'o la i k'a dɔn
miliyɔn 10 ala ye diɲɛ don o don da a b'o sara o tɛ kelen ye bon Jabate o kuma ale kɔni ka kɛ kɛrɛfɛmeru ye kɛrɛfɛmeru min b'a jira k'a fɔ a ka mɔɔw to u k'u ka baara kɛ sa o baara min n'o bɛna ni ko caman wɛrɛ ye ale kɔni kɛra kɛrɛfɛmeru ye sabula gabɔnkaw de kan ka fara ɲɔgɔn kan k'ale ci jɛkulu min n'u k'a ma ko muga olu kɔni y'u ka ɲɔgɔn ye senfɛ olu ye lɛtiriw kɛ ani batakuw kɛ min ye Mahamadu Jawara o min kun ye Abibu ka vice président n'o ye Abibu ka danga ye o de bilala Abibu nɔ na a bɛ ne ka sanfila bɔ olu kɔni ka ɲɔgɔn ye senfɛ u bɛɛ n'a kan ni ka hakilina bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ni k'a jira k'a fɔ ɲɔgɔn ye ba min kan ka kɛ haut conseil la Abibu sila t'olu ka ciden ye o kuma a man ka kuma to a la sariyatigiw fana jɛn na n'o ye olu fana o sariyakisɛ sigi sen kan sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn ko gɛlɛyara ko gɛlɛya yɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye sabula ayiwa min kɔni ye wulikajɔ ni cɛsuru ye sariyadenw ni cɛsigidenw i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen don u bɛ minnu ko fɔ a bɛɛ lajɛlen jɔnnen don u y'a jira fana k'a fɔ n'u ma ɲɛ u bɛ sugandili kɛ olu ka sugandili bɛ kɛ ɲɔgɔn ye ba de senfɛ ɲɔgɔn ye n'u bɛnna min kan u b'o de sugandi k'a fɔ an ye karisa kɛ ciden ye ka taa haut conseil la ka taa kuma anw don a la bon Jabate k'a dɔn sigi kelen bɛ k'o de makɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye wulikajɔ wɛrɛ ye min ye ayiwa maa wɛrɛ ye n'o ye u ka kunnafoni n'o o de bi ko bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ o kuma fana sɔrɔla Tijani Ɲangi da Tijani Ɲangi kɔni ale porte-parole ye Komoga la o fana jira k'a fɔ kɔrɔfɔ kelen min fɔra o de ye Bilhaki o Tarafatani haut conseil i k'a dɔn a wulikajɔ ni cɛsiri bolo kan ni gabɔnkaw ni yɔrɔ bɛ min na fo gabɔnkaw de ka bɛn ni ka sugandili kɛ n'u ye maa min sugandi walima u ye maa min jira o de bɛ taa kumaw to a la o kuma ayiwa min kɔni Abibu Sila ka mandat ye a banna Komoga la a bi sanfila bɔ wa o tɛmɛnen kɔfɛ sariya yɛrɛ man ka yamaruya k'a kan ka ɲɔgɔn ye walima ka sigi haut conseil ka kɛnɛ kan i n'a fɔ ɲɛma walima k'a fɔ kotigi sɛbɛnnikɛla ko nin ko ninnu kɔni sariyatigiw kɔni y'a sɛbɛntiya ni k'a fɔ Abibu ye gɛlɛya in jubaju dun bɔra jumɛn na sɛbɛnnikɛla ko a ka ca ko min ye ko in yɛrɛ caya ye i k'a dɔn Abibu Sila ka gɛlɛya bɔra yɔrɔ caman na min kɔni ye haut conseil malien l'extérieur a ye gɛlɛya caman sɔrɔ conseil na u ye ɲɔgɔn ye minnu kɛ k'a fɔ n'i ma ɲɛ k'a fɔ i bɛ kɛ candidat ye miliyɔn da i n'o sara caman y'a jira k'a fɔ o ɲɔgɔn ye kɔni kɛra k'a sɔrɔ jamako tɛ nin kuma minnu kɔni bɛ fɔ sariyatigiw kɔni y'a bɛɛ lajɛlen mɛn sa u bɛɛ n'a kan u ye latiri kɛ ka ɲɛsin ministère des Maliens l'extérieur k'olu ladɔnniya ni ka tɔnba in yɛrɛ n'o conseil k'olu ladɔnniya bon Jabate an bɛ don min na ko bi Abibu Sila kɔni ko k'a kɛ kɛrɛfɛmeru ye min y'u ka ɲɔgɔn ye ba yɛrɛ o tabali gosilen don min kɔni nin sɛbɛnkalo tile 9 ni tile 10 ye ɲɔgɔn ye ba sigilen bɛ haut conseil la o de senfɛ sa ko caman kɔni b'a la u na ɲɛdɔn u na ɲɛnabɔ sabula ɲɛmaa kurasigi i k'a dɔn n'a bolo da o senfɛ bon sariyatigiw kɔni ye min fɔ o jɛlen don awɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min salo ka bɔ lettre du peuple jamanadenw ka bataki a ka ti sigana fiɲɛ bɔ awɔ maa kelen tile tɛ diɲɛ laban siga t'o la karamɔgɔ Jabate kunnafoniw tun b'an bolo kɔrɔ e ko nin tɛ dan sigi o la bon Jabate waati dafara